Bamakɔ ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin Mabakɔrɔ Bɔkari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan ni dugu jɛra ka ban a bɛ giri donso bɛɛ n'a kungo ta fan don Bɔkari bilakun wɛrɛ tɛ anw na ni ka fasiri sɛbɛnw ta k'a lajɛ ka woloma kunnafoniw la kumaba min bɛ jamanadenw nin kan Bɔkari nin kan sɔnni sigi o kan Jɛgɛfo ɲɛmaaso ka wulikajɔ la bi sɔgɔmaden na baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na studio damulenba in kɔnɔ n'o ye studio Cɔrɔna Ahmed Camu ye Bɔkari ni Mamutu sɔnna min ye kunnafoni mun b'an bolokɔrɔ bi tilegɛ in na Bɔkari ba ye k'a fɔ kunnafoni a bɛ tali kɛ malidenw nin kan ko kan Mali lombo lanbalen don a ko in bɛna ɲɛnabɔ waati jumɛn e ko cogo di k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Bɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Demba Konte Demba ko Bɔkari Tarawele min ye sadi ale ɲɛmaaba Dr Umaru Marigo Bɔkari Tarawele a tununnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko juwakun tɛmɛnnen min ye kɔlɔnjɛba ale garde national ye Bɔkari Tarawele min ye o peloton ɲɛmaa ye ale kɔni wulila a n'a ka cɛdenw ni ka taa ka so sɛbɛnnikɛla ko min ye Dr Umaru Mariko a tununnen bɛ Umaru Mariko Bɔkari Tarawele a ka tununi kabini waati min na min ye mura ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye wulikajɔ kɛ ni ka taa jigi Bamancu kan k'u kunci k'u dafara ni ka tigɛ ta ka da dɔw kan Bɔkari Tarawele malidenw b'o nisɔndiya kɔnɔ waati min na juguw ka dagakisɛ bɛ ka ta ka bɔ malidenw da la min ye maliden dɔw fana sigilen bɛ ni ka kuma fɔ ka juguya Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ ka bingali kɛ dugudenw kan Mali kɛlɛkɛcɛw u ɲɛ tɛ fɛ ka da siya dɔ kan min ye Umaru Mariko ye a nɔ yerew la Bɔkari Tarawele o kuma ninnu o jateminɛw kɛra waati min na Umaru Mariko a sɔmina k'a fɔ maaw kɔni bɛ wulikajɔ la nɔfɛ Bɔkari Tarawele k'a sababu kɛ a ye kuma min ta ni ka Mali kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ a ye coyi kɛ Umaru Mariko a bɛ yɔrɔ kelen jumɛn na maa ma kɛ Ala ye k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko o sigili an b'o kɔnɔ waati min na min ye kɔlɔnjɛba Umaru Mariko a fa ka du ma Bɔkari Tarawele min ye garde national min bɛ kɔlɔnjɛba o chef peloton Bɔkari Tarawele o n'a ka cɛden maa 5 u filɛ nin ye ka wuli ni ka taa Umaru Mariko ka so u donna so dɔrɔn Bɔkari Tarawele u ye daw yɛlɛ u ye daw mɔmɔ Bɔkari Tarawele sogojogoni kɔnɔna fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen ni k'u bɛɛ lajɛlen ɲininka ni k'u bagabaga Umaru Mariko a bɛ yɔrɔ jumɛn na a y'a labɔ a dogolen bɛ kɔlɔn kɔnɔ wa aw bɛ mun de dɔn a ka tununi na a ye tiɲɛ fɔ an ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele maa minnu taara k'u tacogo ma ɲɛ fiyewu a ko min kɔni Umaru Mariko a somaw ye Bɔkari ka t'u da don kuma na k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye sokɔnɔna bɛɛ lajɛlen f'u ye k'a lajɛ u ma Umaru Mariko ye u bɔra ni ka taa u taalen waati min na Bɔkari Tarawele Umaru Mariko a somaw y'a yira k'a fɔ min taara k'olu sigara a ma diya olu ye u nisɔngoyalen don Bɔkari Tarawele maa si tɛ jamana sariya sanfɛ ni kana olu lajɛbɔ ka so kɔnɔ mun ni mun de bɛ nin ko in kɔrɔ k'olu t'u ta bila ten ko ye min ye garde national kɔlɔnjɛba Bɔkari Tarawele o chef peloton o y'u ka plainte kɛ ka ɲɛsin a ma ani maa wɛrɛ minnu bɛ n'o ye maa 5 wɛrɛ ye Bɔkari Tarawele min ye a ka parti n'o ye SADI ye u ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ Umaru Mariko ni k'a lajaba a ka sodenw k'u lajaba Bɔkari Tarawele o kuma k'ulu kɔni b'a ɲini ni cɛdenw fɛ k'u ka kɔlɔnjɛba bila joona joona n'u ma kɔlɔnjɛba bila Bɔkari Tarawele ko fɛn bɛna yir'u la min sigilen ka jan n'a jɔlen sɛbɛnnikɛla ko jɔnni kun ye gardiw ci ɲininkali gɛlɛn u ma taa u yɛrɛ ma ɲininkali gɛlɛn Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Demba Konte ye a ko min ye sadi kɔlɔnjɛba kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Umaru Mariko n'o ye baro kɔlɔntigɛ a kanunen bɛ yen kosɛbɛ a ko a ka denmisɛnw n'o ye parti denmisɛnw ye Bɔkari u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni k'u si bila ngalama ma k'a yira k'a fɔ min kɔni ye tile damadɔ ye o bɛɛ chef peloton n'a ka cɛdenw bolo u ka kɔlɔnjɛba kɛ sans interdit sɛbɛnnikɛla ko o tile damadɔ kun kan ka ban ka bɛn ni kunun tɛnɛn ye a ko yan'o bɛ dafa a ko min ye chef peloton ye Bɔkari Tarawele min ye gardiw yɛrɛ ka ɲɛmaaso ye u ye yɛlɛma don ko la k'a yira k'a fɔ min ye chef peloton garde national kɔlɔnjɛba o kuma k'u y'a ka baara ɲɔngiri ni ka a yɛlɛma ni maa wɛrɛ cɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko min ye chef peloton ye ale tɛ maa wɛrɛ ye o de ye Mohamed Ouattara Bɔkari Tarawele o kuma hakili lajiginna ale kɔni taara ni k'a kɛ kɔlɔnjɛba garde national o ɲɛmaa ye ni an ye kalo 3 dɔrɔn na
ako min ye kalo saba kɔnɔna ye Bɔkari gɛrɛgɛrɛ de wulilen filɛ nɔfɛ o kuma min y'a ka baara kɔni dana kalo saba ma an bɛ don min na ko bi k'a kɛmɛ ka Bamakɔ k'a sigiyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mohamed Ouattara ale kɔni talen kɔ ka bɔ yen maa min bilala nɔ na o y'a ka dangan dɔ n'o ye adjudant chef Maliki Akbashak sɛbɛnnikɛla ko ni dɔ ka ban masa dɔ ka na tɛ timiya a ko min ye adjudant chef Maliki Akbasha ye Bɔkari ale de ye Kɔlɔnjɛba garde nationale ɲɛma ye bi min ye camancɛ fanga ye yan'a bɛ confirmer a ko min ye denmisɛnw ye ka taa bila Umaru Mariko somɔgɔw la u ko hali bi u ma wasa cogo di u mago bɛ fɛn mun na o tuma u bɛ fɛ garde yɛrɛ ka wuli ka bɔ pewu u mago bɛ fɛn mun na Bɔkari Traoré min ye ni maa 5 min taara olu lajaba k'u bɛɛ ka bɔ Kɔlɔnjɛba o tuma u y'u bugɔ de fɛn kɛr'u la min ka jugu ni bugɔli ye cogo di ni maa min taara e ka du kɔnɔ ka taa marifa da jɔ e la depuis Ala k'i da marifa da ma deli ka jɔ i la o jatigɛ bɛ mun k'i la a ko ka gɛlɛn i musow n'i denw ani sokɔnɔmɔgɔw maakɔrɔba minnu bɛ yen marifa daburu jɔlen bɛɛ la ani kumakan jugu i bɛ kɛ cogo di wa bɔ ganakan fɔ ye ɲɛ ye dɛ n buranakaw kɔni Bɔkari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko u ko u ma wasa fo maa 5 mun taara u ka so kɔnɔ Bɔkari u dɔnnen bɛ Kɔlɔnjɛba kɔnɔna la o kuma f'u k'a mɛn u ka tigɛ a kan ko nin bɛɛ lajɛlen samana ni ka bɔ Kɔlɔnjɛba kɔnɔ o kuma min ye plainte ye Bɔkari hali bi ko bɛ sen na dɛ min y'u ka kiiri ye Bɔkari Traoré jamana ɲɛmaaw ko maa si tɛ sariya sanfɛ o kuma min taara kulu sigida k'u ka kiiri Bɔkari u ni min ka kan u ka da u kan wa baro ye conseil garde kɛ ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Demba Konte kan Jabate an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la référence du Mali la référence du Mali ko olu fana u farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ni ka a sɛbɛn n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka nafoloko n'an ka sɔrɔdaboloko ma n'o ye économie finance ye a ɲɛma n'o ye Aluseni Sanu ye bɔbɔkɛ bilenman ko taama min n'a kun kɛn bɛ k'o boloda ka taa Moscou jamana kan n'o ye Rusiw ka faaba ye a n'a jɛɲɔgɔnw taama in k'a jalagoyi a kɛra kunnawolo ye bawo min ye filaninteriya min n'o bɛ Rusi jamana ni faso Maliba ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ni kura fiyɛla taama in na taama in senfɛ ni kura fiyɛla jɛɲɔgɔnya in na wa min ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ min lakodɔn bɛ kosɛbɛ o de ye kanango ye ani politiki sira min n'o bɛ Rusila jamana ni faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen lakodɔn bɛ ka tɛmɛ lawalew fɛ n'i y'o lajɛ dɔ de farala o kan bawo bɛnkan dɔ sɛbɛnnɔ tɛgɛnɔ bilala jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye ɲɛfɔliw baalen kɔ ka kɔn ninnu ka taama ɲɛ komi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min min ye anw ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ani Rusiw ka fédération président n'o ye Vladimir Poutine ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la hakilinaw falen falen'o ni ɲɔgɔn cɛ i ka kɔ ninnu ka taama ɲɛ o taama in fana taara wolo fɛn min na o de ye hami min n'o bɛ anw na dadimu ni fɛn minnu n'olu ko bɛ anw ka jamana ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ Rusila ni Ukraine ni jamana kɛlɛ o kɛn bɛ sababu ye ka diɲɛ yɛrɛ tɔ ni k'a gɛlɛya ka taa fɛ o ko in bɛ se ka kuncɛ ka fɔ anw ka jamana cogo min na o kɛra an ka délégation n'o ye ministre de l'économie des finances Aluseni Sanu o n'a ka jɛɲɔgɔnw ye u ka wuli ni k'u kunda Rusi jamana kan wa taama in na i b'a ye k'a fɔ hakilinaw falen falenlen kɔ ka taa se alikaama ma min kɔni n'o tɔni bawu o bɛna ta ni ka ɲɛsin anw ka jamana ma wa o fana bɔlen koyi min ye nɔgɔ ye n'o ye engrais ye o fana tɔni tɔni ba 30 ani 5 o bɛna ta ni k'u kunda anw ka jamana kan o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ ko kɔrɔ min ye taji ye pétrole o fana o tɔni bawu o fana bɛna fara ɲɔgɔn kan wa bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnsɛn jikankulu ninnu fɛ n'o ye baton belebele ninnu ye ka na yɔrɔ min fɛ i b'o dɔn wa Laginɛ jamana Laginɛ port o bɛna yen fɛ wa ko nin ko in kun fɔlɔ Aluseni Sanu ka fɔla a ko a bɛ kɛ ni k'a sifilɛ k'a lajɛ n'an hakilinaw bɛɛ lajɛlen sabatila ko an ka ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ tɛna yɛlɛma Rusi jamana kan wa an m'a fɔ k'an ni jamana wɛrɛ tɛ baara kɛ dɛ wa an m'a fɔ k'an n'u tɛ jɔnɲɔgɔnya baara kɛ min ye sanni feere baara ye o bɛ latɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ nka min ye Rusila ye ko bolofa t'o ta kan wa o fana y'a jira k'a fɔ min ye Laginɛ port ye o fana o ka bila ale ka danganiya kɔnɔ waasa anw ka dadumunifɛn minnu ka taa se taji ni nɔgɔ ma n'o ye engrais ye o ka se ka na yen fan fɛ waasa min ye anw ka opérateur économique n'o ye sɔrɔ bosobaw ye olu ka se ka taa ta ni ka don n'a ye Mali kɔnɔ nɔgɔya la n'i ye ko in lajɛ
min ye wuli ka jɔ ye Rusi jamana kɔni y'a jira k'a fɔ Mali mago bɛ fɛn o fɛn na nin ko in kun fɔlɔ sifilɛlen kɔ k'a ban i b'a ye k'a fɔ ni kunnawolo kɔni sɔrɔla a la bɛɛ an n'a ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma Mali mako a bɛ fɛn minnu na o dɔ bɛ tali kɛ an ka hakilina caman kan min ye kananko o baaraw baalen kɔ ni ko o ɲɔngiri ka t'o da dɔ de bɛ fara o ka don n'a dugujɛ a politiki sera ni kura na fiyɛ o taabolo fana na wa min ye da dumunifɛn min ni an mago bɛ jɔ fɛn minnu na n'o ye taji ka taa se nɔgɔ ma n'o ye engrais ye fo ka taa se taabolo wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna don bɛrɛ la ka na Laginɛ port fɛ anw ka sɔrɔ bosobaw olu na taa ta yen fan fɛ wa min ye Aluseni Sanu ye a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka sɔrɔ bosoba ninnu ye bɛnkan na tɛmɛ olu fana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ waasa o sɛbɛnfura o bɛɛ lajɛlen ka lajɛya ni fɛn ninnu nana Laginɛ danganda la bɛɛ n'o ye Laginɛ port ye o ka se ka mobili belebele ninnu lawuli ka se ka t'o fɛnw donni ni ka na ni u ye k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka baarantanya ni k'o fana kɛlɛ anw ka jamana ka sɔrɔ dabolo n'o ye sɔrɔ bosobaw ye olu fana u ka se k'o jɛni yɔrɔ fi faso Maliba taabolo ko la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la référence Mali kɔnɔ min ye u ka fasirijakulu olu de y'a fasiri Bɔkari Tarawele kuma min tɛ ɲɛ fɔ ko fila kɔ bɛɛ lajɛlen k'i janto i ka fɔlɔ la siga t'o la le guido sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Lasana Kulubali filanin don Bɔkari Tarawele a ko an ka jamana bɛ dabolo min na Bɔkari Tarawele dabolo ɲuman tɛ a ko n'i y'i jamana in faaba lajɛ Bɔkari ni ka taa bila an ka marabolo damadɔ la a ko Ala kɛmɛ k'an garisɛgɛ don fɛn dɔ la bi o de ye nɔgɔ o de ye gɔngɔn duruduru ye Bɔkari Tarawele ɲɛmaw sigilen bɛɛ Bɔkari se tɛ dugudenw ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko jamana min bɛ Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye a sɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ a yakubalen don kosɛbɛ nka ko nafolo a tɛ don a donfɛnw na sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min na jamana ɲɛmaw y'a ɲini Bɔkari Tarawele ni ka baara dɔ ta ni ka jamana siraw sɛgɛrɛ Bɔkari min ye fosse pont ka taa bila siraw yɛrɛ la Bɔkari Tarawele bɛn kɛra min kan n'o o de ye nafolo ye k'a ta k'a di an ka jamana entrepreneur ma Bɔkari ko yanni maa min bɛ taa kale da sinɛ ni kale ɲɛna kungo kɔnɔ a da i ka bamusokɔrɔba ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele o ko in kɛra jigi waro ye sabu min ye dunanw ye n'olu ye marché public minɛ u b'a k'u diinɛ n'u ŋaniya ye baara tɛ balan min fɔr'u ye cahier de charge kɔnɔ a bɛ kɛ ka bɛn ni o ye nka min ye anw yɛrɛ ye Bɔkari Tarawele i yɛrɛsago kɛ min ka di n ye m'o kɛ n mago t'a la n tɛ siran anw ta in a bilalen b'o minɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele malidenw bɛ nimisa la bi dɛ nafolo mun bɔra an ka foroba wagande kɔnɔ Bɔkari ni ka tila an ka entrepreneurw cɛ u ka baaraw bolo da jamanadenw ye a ka kɛ min ye ŋunanfa ye a ka kɛ nisɔndiya ye Bɔkari Tarawele k'a kɛra jigi waro kɛnɛ kan da ye sabu n'i mununa Bamakɔ bɔlon furancɛw kɔnɔ i tɛ foyi ye ɲɛna gɔngɔn duuru min ye bɔgɔmugu bilenman Bɔkari siraw daminɛlen bɛɛ siraw banbali don wa n bɛ min f'i ɲɛna Jabate sira ninnu caman de bɛ u taalen b'u caterpillar ta ka t'u sɛnɛ ka tila ka o bɔgɔ bilenman to yen ji tɛ bɔ a ka foyi mɔgɔ minnu kɔni ka du kɔni bɛn bɛ sira dawolo ninnu ma u sɛgɛn bɛ han kojugu u cɔyɔlen don wa madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ nin y'i ka baara dɔ fana ye kojugu Lasana Kulubali Bɔkari ale y'a yira k'a fɔ Bɔkari min kɔni ye baaraw ye n'i y'a daminɛ lajɛ Bɔkari a bɛna k'i kɔnɔ k'u bɛna ban sisan ko ye ko dolo wa n'Ala ma jan kɛ samiya wɛrɛ b'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele a baara ta nafolo di baliya tɛ a ko maa caman de kɔni bɛ olu ka contrat minɛn'u la dɔw ta kɛra bagabagali ye ne y'o f'u ye n k'a kana daminɛli ma u ka contrat ninnu minɛ wa retard min ta u k'a nafolo sara sanction pénalité sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ a ko min ye gɔngɔn bilen min bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen de kɛ bɛ maa bilenman ye i tɛ maa finman ni maa bilenman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen kunsigiw bilen bɛ ɲɛsiw bilennen bɛ wa finiw yɛrɛ bilennen bɛ an bɛɛ kɛ bɛ bilenman ye ayi o kɔni o tɛ tiɲɛ i ma bilen a mobilitigiw olu ma bilen bari olu kɛ bɛ ka vitre don ni jɛman cɛ ni mobili bilenna o tɛ mobilitigi bilennen ya an bɛɛ bilennen don i ka fini kɔni jɛlen b'i kana anw de bilelen don sɛbɛnnikɛla ko anw ka sakiw bilelen don Bɔkari Tarawele a ko nin gɔngɔn bilen min filɛ nin ye an ka dugu kɔnɔ Bɔkari Tarawele e ko nin bɛ maa bɛ dan kɛ nin ko la sabu n'i y'a lajɛ ninakili bana cayalen bɛɛ min ye fogofogola bana cayalen bɛɛ sɔgɔsɔgɔ mura banbali dusukundimi nin bɛɛ lajɛlen ju ye min ye dɛ i b'a dɔn dɛ o de ye nin gɔngɔn bilen ye sɛbɛnnikɛla ko dugu ma jɛ ka ban anw de bɛ munumunu salon o gɔngɔn bilen cɛ la an b'an ka maa mago ɲɛnabɔ o la an bɛ segin so ka taa an da o la Bɔkari Tarawele an bɛ tila ka wuli ka baara wɛrɛ daminɛ o la ko jɔn de bɛ se
se k'i disi gosi Bamako sigi kɔnɔna na yan k'e ye maa kɛnɛman ye wa mɛ min fana fɔ ka da o kan an bɛ nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye autorités ye zango directeur national des routes o bɔ mɛ ko an ka kasigi don d'ici le 1er janvier 2023 siraw dilanlen tɛ yann'aw ka sira ɲɛnama dilan ka d'aw ma aw m'o dilan wa ko k'an ka kasigu don an kunkolo la an bɛ tila ka tɛmɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔrɔ n'i ye baara taabolo lajɛ maa minnu bɛ ni olu kan ka baara dɔdɔlima n'o ye contrôleur ye bakari olu mago t'a la baara bɛ di minnu ma olu mago t'a la mɔgɔ minnu ye nafolo bɔba olu mago t'a la ko jɔn de bɛna mago don a la sisan ministre kɛ i bɛ taa baaraw lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ministre ka dangaliya kɔnɔ mɔgɔ tɔrɔ madame Dambele Madina Sisoko i bɛ taa gabakurun de toni sɔrɔ mɔgɔ tɔrɔ kalo kelen kalo fila a tɛ bɔ a nɔ na bakari min ye fosse ye o bɛ labɔ k'o ton fosse de dilan o bɛ to a nɔ na min ye daliw ye o bɛ labɔ k'o da kɛrɛfɛ mɔgɔ tɔrɔ ni dali kura dilanna o tuma kɔrɔlen kɔni ɲinɛ bɛ k'o kɔ o bɛ kɛ sigidalamɔgɔw degun ye sɛbɛnnikɛla ko a jamana in kɔni bi le pays va mal jamana taabolo man ɲi sɛbɛnnikɛla ko ni bolo fununa a bɛ da tigi kan na madame Dambele Madina Sisoko n'ale ye an ka transport ye a n'an ka sirako o ministre ye mɔgɔ tɔrɔ n'a dun ma yan k'a fɔ ko a ye baara di maa minnu ma n'u tɛ k'u jeniyɔrɔ fɛ a ko la ko waati dɔ kuma sera Madina ka bɔ bureau kɔnɔ sa a ka jigin terrain kan mɔgɔ tɔrɔ a ka taa dugudenw lajɛ a ka taa dugudenw lamɛn ko n'o tɛ mɔgɔ tɔrɔ a sigilen bɛ fɛn min kan a t'a si dɔn baara tɛmɛ k'a di maa minnu ma dɔwɛrɛ t'a ɲɛ tɔgɔ tiɲɛ kɔ sɛbɛnnikɛla ko ni ministre dun ye tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ mun bɛ mɔgɔ tɔrɔ min kɔni ka ɲɛmaaw ye maa minnu dana ta ka da i kan u b'i lafalen joona joona k'a sababu kɛ i nakun ye min ye o ma ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Asimi Goyita ye mɔgɔ tɔrɔ a ka dugudenw lamɛn min ye colonel Asimi Goyita dugudenw sago ye min ye jamana ye baara minnu nun don jamana ye baara minnu ŋaniya mɔgɔ tɔrɔ ko baara ninnu k'u ka ɲi ka kɛ a kɛcogo lakika la dɛ a ka bɔ tɔ ka jɛ la ko n'o tɛ mɔgɔ tɔrɔ n'i ye siraw lajɛ bi ko jigi waro dan do i b'a fɔ k'i ka bɔ Mali kɔnɔ ka t'i sigi jamana wɛrɛ kɔnɔ Bankoni Jalakɔrɔji Safo o sira tɛ sɔn n ko ne ka n'a fɔra k'i bɛ miliyɔn di ne ma yen fan fɛ n tɛ taa o Bakari Tarawele sigidalamaw Bakari Tarawele ko maa tɛ se ka fini ko k'a dulon ni fini ma kɛ bilenman ye i yɛrɛ sigilen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko commune 1 commune 2 commune 3 fo commune 6 cin kelen tɛ bi min welelen tɛ bi ko Bɔgɔbilennibugu a bɛɛ kɛ bɛ Bɔgɔbilennibugu ye a sira bɛɛ tiɲɛna a bɛɛ tiɲɛnen don bɛɛ tiɲɛlen subahanallahi ni ne ye Bamakɔ ye bi an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka furaw san a k'u dilan dɛ maa bɛ se ka kɛnɛya wa kasigi dɔ tɛ maa kisi accident ma n k'o fɔ ɲɔgɔn ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Guido kɔnɔ Lasana Kulubali ale ka sɛbɛnni don filani Lasana Kulubali Buwa Jabate an b'a fo ka fara le Guido fasorali jɛkulu kan ni ye n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye Saba Balo ye ale kuma an bɛɛ i n'a fɔ anw ka mugutigiw n'o y'an ka sɔrɔdasilakaw ye u ka cɛkɛda bolofara min bɛ yen n'o kɔni ka baara bɛn bɛ kunnafoni dili ma donc kibaru tilamɔw bɛ wele u fɛ kalo kalo ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ baara minnu kɔni bɛ yen n'o nun donna n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ kunnawolo ye n'i y'a ta k'a lajɛ octobre kalo sale i b'a ye k'a fɔ anw ka forces armées maliennes n'o y'an ka finitigilakaw ye wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ min kɛ a wulikajɔ k'a kɛra sababa ye bawo l'armée monte en puissance a kɔni ko kuma lankolon tɛ min ye kuma in ye a kɔkɔrɔma dolen bɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka jija ye a n'u ka cɛsiri bawo n'i y'a lajɛ min ye wulikajɔ ye u ka octobre kalo sale o baaraw kɛ bolodacogo min ye terroriste ka maa 133 ye ko olu kɔni u bɛ dugukolo jukɔrɔ koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin maa kofɔlen ninnu maa 133 ye maa juguba dɔ tun b'a la n'o ye Masa Tɔn Aluseni ale kɔni ale ye terroriste juguba ye ale kɔni bɛ maa 133 olu minnu kɔni n'u faa la o kɔni a bɛ olu la min ye maa 122 ye o fana olu welela k'u ɲininka u dalakan na bawo sika kɛn b'u ma ka taa se moto o 60 ma o kɔni o minɛna ka taa se min ye armu ye o kɔni ka a jɛsɛ k'a ko dabila pewu n'a bɛ wele ko destruction o 99 o baaraw boloda la terroriste ka ɲa dan bɛ yɔrɔ minnu na n'o ye base terroriste ye o 7 o kɔni o filenkolonci la ni k'o da kolonci n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka DIRPA ɲɛmaa ye n'o ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni armée malienne a bɛ o la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ wa min ye kunnawolo ye n'o ma sɔrɔ u fɛ k'a kɔni ko kunnafusulu kɔni t'an tɛ ka ɲɛsin faama mɔgɔw ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min i b'a fɔ a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la min
a kerefa doni ngama no kunye kunungo ntenai novembre kalo tile wolumla sa 2022 ibaye kafo aga danga no ye colonel Mariam Sagare kata fara ma ba chama ga no jalatigi bawye imbele jele ndumbe ka sega nyafolike dongi boroti la mo ga nyini ngali ka nyeshi uma wani ya laje mi ye dirpa nyama alisa colonel Sulmani Dambele akogoni ma be sega tegere fo bi barakela kuna fo so malibas leke nani gonnana odi anga force armée malienne bara mi no bala ka ke jongo ala ma kun sigilenta ka fo ku be sega seni hagaina wa uye bara nunu minani dusu ye choko mina ani mine munu ngoni nyini na jamana nyamo fe no chamo jara faga nyamo ulu ye mine munu nyini ka di force armée malienne ma mine nunu ku na kun yela unna fa yela wa mi ye wulika joye wa ameta afa meta kunje mina ode ka terroriste gwen fuka wulu so ano fe mi onga yoro munu mbei kuna funi sono mo soro le ko fe ni bamanjila ko keme ko nyadai e ko wulika jo mashi yoro ko fole nunu mawa wa datu la fami varana mi sevare bajangara koro ye optoro galot leta ani saba temele ibaye ka fo wulika jo ko ningela di bamanjila kanunu ve kata mugu perenta do ko ndo mi e carte de transport en commun o chama onna na yela oka mi ngela sabuye ga ma chama daji ma bisaba ani segi ulu ko ni ulu bonan ulu de barana fo do bana to jugala mi e colonel Sulmani Dambele ako terrorisu ubala ka bara munun boloda sisa na manya ka fo armée ko ni no armée malienne ubala ka tasma daula wa mi uga tabulu kurani fere bulu kurami no tame uve ode ka ta mamunu no sigimbe anga yoro ko fole nunu gonnana umana su mo be babali wolo de ta wal mo bu gwenga bo usigiro la ukase ga bo waso ukase ga dugu ga usaka nu dugai ubara mi vana bala ka kede e ko nunu vana o mase dablaywa mi egelejeye mi colonel Sulmani Dambele aya jira ka fo mata ani duru tege dala olu kunjela tenangu mara konnana ka sabu ke kuna funi sono ma soro le ko fe onga arme mariani ube chuko mi nabi nu torate wal maka do fara o wulika joka e ko abena ke terroriste amba makan amba to de me fa reve ka sura ta mali konnana wani ko fo in laje mi dirpa nyama alisa aya jira ka fo onga operation maliko surrazi munu no lu ko ni fara menyo anga ka suko haglina ni ga waleya ulu ya jira ka fo mi ya bamanjila gaye nutna sego ka waleya jugu bolo dalila ulu fana tna sege uhalila bawu bamanji mata amna ni ga marakazola ki ga embo ne patanti ni go nafuluta ni ka balo tuguni bawu anga kazobo abilama era soso me wa ma ko fole nunu wa uye ko sada fe kuna funu langolo ndo bola ni ga fulufulu bololo sanve ka jira ka foko arme maliani ka ko ni ka ta kembe shiya ko kele ko ma biduru be ka kunye ulu mine ka uke usagonu dugai wal maka do fa mi dirfa nyama no colonel Sulmani Dambele akoni korofo indeme ko galofin deme daga mi arme maliani akani tamani wuliga jo nunu seve mobti mara kono nana ibaye ka fa ai ali deme ta kanyeshi dendani do ma munun tume ni baloko te satumbula ka dumuni ta ka duma wasa ubese ka nyoka fori chukomina watabulo nunu ko mabetu ihira maka fo kibo tabulo nyuma nunu kibo kuna funu kolonta nika obela jile lanoko ko benjila wa ko bada ko mi anga forces arme maliani jamana dunga jo ukogoro no funu sonoma ka di uma ulu erabe wuliga jo mi nge ulu na do faro ka jesili jalaka ne we sebe mi na ya sama ka bo info matin ko nana sababalo aga fatiridu Jeka pub kaka firfan la kodon nege kanyetan flasera bamako kafo jiginew ka bonya masegi be awye ne ko bala ci ko beti Traoré jona ne ben tiga dongo kura nouvelle horizon sabeni gala to gaye toguna a Traoré Bokar Traoré ankata gawo minye mali marabulo wolon flana Bokar Traoré dugudon ko nimbe kamana gwana o mafengoni ndum Bokar Traoré sigi be fe ka gweleya sabeni gala ko ako minye barakalo ka lafasa to munum be gawo kono Bokar Traoré no ye UNTM CSTM Bokar Traoré nunu keme ka jaku tiga di nyoma wari ninkat le fla dusukun kamikami ko yira dusukun kamikami metalike mun kama o de ye lakana baliya koy tebenikela ko ako armée monte en puissance wartaro obe fo ni ko bogola don ngani ye ko laje kuma do la terrain ka wari gele be yoro chamana ako minyi keleke chawye ubu sekonu dama yira la wartaro ni ko fo ni ngatla ko fo wartaro ni malik keleke chawbe baramina bi ko deninte bamanche wali keleli ko deninte ga minyi gauna marabuloy
ko ali bi to ka jebe ne sɛbɛnnikɛla ko bi de ka jugu a y'a yira k'a fɔ bon tɔrɔ n'i y'a lajɛ ka bɔ Sevare ni ka taa Gao o sira tɛ sɔn bi maa minnu bɛ n'u bɛ minɛ ni k'u ka bolimafɛn tara k'u la walima k'u ka minɛn ta don la walima k'u yɛrɛ minɛ k'u ningɛnɛ karaba o de dagosi ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa tɛmɛ ka bɔ Gao Ɲame o sira fana tɛ sɔn bi bon tɔrɔ ni maa min y'i tugu k'i bila o kan i bɛ fɛn y'i ɲɛna min sigilen ka jan n'a jɔlen sɛbɛnnikɛla ko bamancɛ wale a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ko n'i y'a lajɛ ka taa bin dugudenw kan u m'a min u m'a bɔn ka taa don u ka bugu la ka taa don u ka ɲɔ la k'u ka baganw minɛ k'u faa bɔgɔtɔrɔ k'u minɛ k'u kantigɛ k'i b'o de ye bi Gao n'a marabolo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bi de ka jugu hali bi min ye Gao ye an sɔnko o n'a dafɛ dugu Bakari ko sigi goyalen bɛ bi sɛbɛnnikɛla ko min ye dugudenw ye u nana jateminɛ k'a fɔ Bakari sunɔgɔbaliya bɛ kamanagan bɛ dumuni tɛ ka dun bɔgɔtɔrɔ Ala ni jatigɛ banbali u y'u ŋaniya k'a yira jamana ɲɛmaaw la bi ni sini o tuma k'u bɛna baaraw sonsoro jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara kɛ dɛ o tuma ko hali bi u ka dɔ fara u cɛsirijala kan min ye tigɛnɔbila ye bɔgɔtɔrɔ u y'o ta ni ka taa n'o ye Gao ale gouverneur fɛ u ka dusukun kamikami kun ye fɛn minnu ye gouverneur a ka dɔ fara wulikajɔ kan kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dɔ ka fara u kan labɛnw ka sabati bɔgɔtɔrɔ dugudenw bɛ kamanagan minnu ka bɔ o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bi tarata ani sini araba o kɔni ye tile 2 ye Gao n'a lamini baara tɛ kɔni fɛn ye baarako kuma ye o kuma tɛ lakɔliso kɛnyɛrɛye fara privé kan dɔgɔtɔrɔso a mangane n'o ye SESCOM ka taa bila min ye Asako ale ni hôpital yɛrɛ Bakari ni si tɛ baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ji baaralaw ye o fana kuma tɛ a la jamana foroba baarakɛyɔrɔw o kuma tɛ a la min kɔni ye kuranko ye n'o ye EDEM SA ye k'u kɛmɛ ka jɛ olu dɔrɔn de ma olu ka baara kɛ u b'u jɔ fɛ dɛ laɲini don kamanagan man ɲi kamanagan don Bakari maanifin janyebagatɔ i tɛ funu i janyebagatɔ tɛ funu dɛ min fi ɲɛnɛ waati dɔ la a fɔla maa minnu bɛ nin ko in ju la a dɔn bɛ koyi a fɔra k'an b'an tɛgɛ b'u kana olu maa kelenw de bɔra k'u tɛ gɛn u tɛ taa yɔrɔ si bɛɛ ti ko min bɛɛ jama fangirinma ma bɔ an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o ye maa damadɔ ka baara ye ayiwa Bakari sɛbɛnnikɛla ko n'i ye bɛɛ lajɛlen daji sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye bamancɛ wale i b'a ye k'a fɔ Bakari a ka jugu bi fo ka dama tɛmɛ sabu n'i ye kunnafoniw lajɛ min ye bamanciw ka jɛrɛjɛkuluw ye Bakari olu de kɛn bɛ ka Gao fa bi tɛntɛntɛn Bakari u bɔra yɔrɔ minnu na o dɔn bɛ Niger bolo b'o la ka taa bila Burkina les 3 frontières Bakari min ye bamancɛ wale a ɲɔ ɲalen bɛ Gao sabu dayɛlɛlen bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la ni ka walankata ni jamana kofɔlenw la Bakari a fɛsɛfɛsɛ a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ min ye nafoloba ye ka taa bila kɛlɛkɛcɛw la fo de ka kologiriya non tɛ Bakari min ye nin kɛnɛ in ye k'a lakana k'a kɛ an sago ye ko baara in ma nɔgɔ hali dɔɔni min ye Gawokaw ye Bakari bi ni sini u funnen bɛ baaraw la jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko degun min b'u la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Tokuna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Tokuna A Traoré an b'a fo ka Nouvelle Horizon fasirijɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le Katoa le Katoa olu fana ye kunnafoni in sɔrɔ a bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o ye internet ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye taabolo min bɛ se k'a to anw tɛ ɲɛ anw ka tɛgɛlaminɛw kɔ n'o ye an ka téléphone portable ye ko k'a kɛ tɛ bana ye wa a kɔni taabolo damadɔ bɛ téléphone na n'i ma téléphone ye k'a to ye k'a bɛ kɛ sabu ye k'u kɔlɔlɔ ni ko caman s'i ma min ye nomophobie ye la nomophobie o ye nanzarakan ye o de ye taabolo min b'a to hali n'i y'a téléphone da i kɛrɛfɛ i bɛ miiri yalima maa ma ne wele wa walima message ma na wa walima notification dɔ nana e kan k'o message ta ni k'o lajɛ a kɔni a bɛ to i kunkolo de la hali ka baara sɛbɛnma o kɔni i tɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ o tɛ bɛɛ ye de cogo di bi kɔni o ye bɛɛ de ko ye jagoni wariko ci bɛ ni maa min cɛ an tora la dumuni ko ye ni maa ko k'a bɛna sɛ ci ma an tora la ko téléphone i mana min ɲini i b'o sɔrɔ Bajabate min ye nomophobie ye nomophobie ale ye bana ye bana min kɔni b'a to e kɔni hakili tɛ se ka bɔ téléphone kan n'o ye ka tɛgɛlaminɛ ye portable kɔni bawo a bɛ kɛ sabu ye ka kɔrɔfɔ caman ani ko caman de jigi hakili la wa min ye téléphone fana ye ka taa sɔrɔ kɔlɔlɔ bɛ ko ninnu na koyi bawo téléphone a ladigidigi min ye kankala ye o de kɔni ɲun bɛ kunkolo kɔrɔ ni k'o jɔ kankala o na ja wa n'o jala fana ɲɛkisɛ min bɛ coro téléphone na ka zango n'a sɔrɔla a écran man bon
n'a fɔ anw ta ɲɔgɔnko ninnu i b'a ye ɲɛ tɛ kɔmini hakɛ minnu sɔrɔ dɛ bawo ɲɛ kɔmi a bɛ ji dɔ de bɛ o b'a to ɲɛkisɛ ka taa ni ka segin o ka se ka nɔgɔya ma o fana o kɔmini k'o tɛna se ka kɛ a hakɛ la i n'a fɔ farikolo yɛrɛ bɛ min laɲini o fana bɛ kɛ sababu ye ni ka dangari kɛ i ɲɛko la bawo hali n'a sɔrɔla e ma bɔ a kalama sisan i kɔrɔtɔla dangari bɛ k'i ka yelitaw la bawo n'i y'a lajɛ min ye telefɔni portable ye tiɲɛ don k'a nana an ma k'o dilanli kama a y'anw ka taamaserew ni k'o surunya maa tɛ taa fɔ maa kɔ tugun walima i ka jurumanitigi karisa bɛ min an ka bɛnkan kun ye nin e kun kan ka nafolo ci ne ma a bɛ sɔrɔ bi wa walima i bɛ fan jumɛn fɛ ka taa an ka wari minɛ o kɔni i tɛ taama fu kɛ ka taxi ta walima sotarama walima moto taxi ka taa fɔ i ka jurumanitigi kɔ o banna wa telefɔni nana o sira ninnu surunya cogo min na dɛ wa ko telefɔni fana kɛn bɛ sabu wɛrɛ ye min bɛna kɛ sabu ye ka dangari kɛ an ka kɛnɛya na o dɔ bɛ tali kɛ anw yɛrɛ farikolo fan minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ taa ni ka segin telefɔni kan n'olu de coron bɛ telefɔni écran na a bɛ kɛ sabu ye ni ka dangari kɛ o la bawo kɔrɔ n'ala ye sidi maa min ma i kɔrɔtɔla i n'a bɔ a kalama k'a fɔ a dɔw yɛrɛ t'a to o kɔnɔ koyi i ka adamadenya e ko a tɛna don bisi basa la wa ko n'an bɛ fɛnw ɲɛɲini an k'u ɲɛɲini telefɔni a nana magoɲɛ kama i n'a fɔ n da tul'a la cogo min na nka n'an m'an janto a la a bɛ dangari kɛ an ka kɛnɛya na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ katuwa kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ bɔgɔtɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ n'a nafa n'a kɔlɔlɔ don wari telefɔni y'an sen sumaya ka an da sumaya nka a kɔlɔlɔ wari o de ka ca kosɛbɛ dɛ hali ka telefɔni bila barani kɔnɔ k'a dulon i kɛrɛ la min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ko ni erreur maɲi ka bila contacte la fɔlɔ a daminɛ na nka i y'a dɔn dufa ninnu bɛ numan fɛ anw dun b'a don mɔgɔninfin dusukun tɛ wa o tɛ kɛri k'a ni kɛri fana maɲi ka bila contacte la ani erreur maɲi ka bila contacte la wa ka telefɔni de i tulo la tuma bɛɛ i tɛnpan dɛ a b'o fana ɲɔɲɔ k'o sisi a kɛra dɔɔni dɔn kuma ye o ka sisi o tuma an ka nɛgɛjuru sɔrɔ ka so minnu bɛ yan olu k'u bɛ centre d'appel minnu bila o mɔgɔw b'a kɛ cogo di bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ kɛ de fɛɛrɛ ne dabali b'u bolo olu kɔni jama kulogɛrɛ na cɛ wari dɔrɔn maa bɛ n yɛrɛ ɲɛkisɛ ɲɛfɔli tɛ dɛ telefɔni k'a da u tulo la a interdit u la kulo bɛ nɛn bɔ cogo min na a bɛ nɛn bɔ foyi m'a la s'u ma telefɔni a maɲi fɛn in maɲi telefɔni maɲi dɛ nka ala k'an sabu ɲa jɛnatigɛ ko bɛ n'a kuma don o tuma an ka bi tile ko don an tɛ se ka taa k'a to an k'a kɛ ni bɛrɛ ye o tuma an b'an wasa don min ye te duman fila ye te yasa ni te wasa o bɛɛ bɛn o tuma u k'o kan kun an k'an kun jan n'o ye ka na ayiwa bɔ jabate naamu n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la siga t'o la ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don kado le confident sɛbɛnnikɛla tɔgɔ don ɲuman jara Bokari Tarawele a ko an ka taa hôtel de l'amitié ale casino kɔnɔ Bokari Tarawele ko ni nisɔn de kunun bi ka a kɛn bɛ jigi waro ni nisɔngoya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maninfin garisɛgɛ Bokari ni ko ba ma yɛlɛma k'u bila dusukasi kɔnɔ maaw gagné wari ko de bɛ casino kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko hôtel de l'amitié o ye dunanjigi lotali belebele ye Bamako yan wari n'a filɛ nin ye bozo la sɛbɛnnikɛla ko min ye casino wari n'o fɔra o dɔnbaw b'o si dɔn garisɛgɛ sifilɛ yɔrɔ don wari nisɔndiya yɔrɔ don ɲɛnajɛ yɔrɔ don a bɛ waati tɛmɛ mɔgɔ kan sɛbɛnnikɛla ko maaw dɔ bɛ yen wari n'olu donna casino kɔnɔ n'u jufa ma fa u ti bɔ wa min ye jigilatigɛ yɔrɔ fana don dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ye jateminɛ kɛ baaraw tun bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ kunun Bokari ko yɛlɛma don bɛ baara kɛcogo la ni ka maninfin garisɛgɛ ni ka yɛlɛma maa minnu bɛ yen n'u ka baara ye ni jeu hasard ye Bokari Tarawele ka t'u garisɛgɛ sifilɛ sabu bɛɛ n'i taabolo don Bokari Tarawele ko maaw de bɛ ka gagné nin waati la u ni min ka kan k'o bɛ ka kumaniya u ma sɛbɛnnikɛla ko o bɛ ka dɛsɛ a bɛ bila o minɛ kɔnɔ dɛ depuis ne y'a ye coronavirus o y'o kɛ tɔgɔ ye ka baarakɛla dɔw gɛn jagoya ne y'a dɔn ninnu kɔni u ka ko bɛ fɛ ka fɛn dɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bokari Tarawele min ye maa dɔ ye ale kɔni ye nisɔngoya sɔrɔ a kɛra jumadon dɔ fɛ octobre kalo tile 28 Bokari Tarawele ale donna casino da fɛ 23h ka bɔ 2h du matin Bokari Tarawele min ye wari ka taa sigi mansini kɛrɛfɛ a bɛ bila kɔnɔ kulunkulun k'a bila
kono mɔgɔ fo mansin ka wari fɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ min ye a dɔnbaw ye u b'a si dɔn a ko n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ min kɔni ye ale bɛ mansin min kunna n'o ye tablette numéro 11 ye mɔgɔ a yɛrɛ tigɛma kan ka da la waati min na o kuma k'ale gɔnyina mɔgɔ u sina ka nkɔri don mansin na ka sin k'a bloquer o ma bɛn dɛ o sonyɛli mansin bloquera mɔgɔ ale b'a dɔn sabu ale ye gɔngɔrɔ ye mɔgɔ k'ale bɛ casino sira labɔ i tulo kɛrɛbɔsigi mɔgɔ bi ko tɛ dɛ kabini san 1998 ale ye gɔngɔrɔ ye ale ye casino gɔngɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko finman ni jɛman fɛn fɛn bɛ casino ko la a b'a bɛɛ si dɔn k'ale bolo tunami ka da kɔfɛ a ko kalasi o kuma tɛ a la mɔgɔ min ye a ka garisigɛ sɔrɔlen mɔgɔ ye ko n'i y'a lajɛ a wari tun kan ka bɛn da min ma o bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari miliyɔn 1 bɔɲɔnko u ye mansin bloqué mɔgɔ de ye min kɔni ye courant ye ka sin ka bali k'o tigɛ ko mansin kɔni plantera o tuma ale ta banna la sɛbɛnnikɛla ko min ye maa kofɔlen ye ale kɔni wulila daliba dali Bɔkari Tarawele ni k'a ɲɛsin ɲɛmaayaso ma mɔgɔ de ni ka taa ɲɛf'u ye a taara sɔrɔ maa tɛ mɔgɔ de munumunu salo de daminɛ la maa minnu bɛ kɛnɛ kan olu dɛsɛ bɛ k'a lamɛn kuma t'olu da k'a ɲɛsin a ma bilen a m'a ta bila dagirinda la dɛ Bɔkari Tarawele min kɔni ye kunnafonidilaw ye Bɔkari Tarawele a taara confident journaliste nɔfɛ ka na a baara kɛra kɛcogo min na u ka se k'a ye min ye gorobaraw ye u sina ka sira daw ɲɛ ko maa tɛ don wa ko consigne dira ma ko e tɛ don yan bilen e ka casino kɔnɔ don banna i ni ka journaliste waati don 98 casino dugulen kɔni sɛbɛnkɛla ko Bɔkari Tarawele a n'a ka journaliste ye sira dar'u ɲɛ o tuma min ye bolo kwalenbaw ye taali yɛrɛ de gorobara ma o k'i ba de bɛ wolo ye i mago ma sa wa Bɔkari Tarawele min ye gorobara bolo kwalenbaw ye u sina k'a fɔ ɲɛ tuguni yɛlɛ n'an y'a ɲɛ yɛlɛ k'i jɔlen sɔrɔ yan an b'i ɲu sisan k'i ta yanni ba man jan dɛ ne ka t'i fili baji la sɛbɛnkɛla ko a y'o filɛ sɛbɛ ye e kun ma kɔsɔkɔsɔ kɛ de Bɔkari Tarawele a y'a ɲini min ye casino ɲɛma ye Bɔkari Tarawele f'a ɲɛ ka d'o kan hali sini a ɲɛ dɛsɛ bɛ ka da o kan a fɔra y'i jɔ da la sa kɛ n'o bɛ k'a ka mobili kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye casino ye Bɔkari Tarawele ngaramu kɔni k'o de dugu jɛnbɛ ye a ko min ye arnaque ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ n'o kɔni donna yɔrɔ la Bɔkari o tɛ ɲuman ko fɔ a ko min kɔni ye casino matarafabaw ye o kuma ko bɛɛ lajɛlen k'i tɔgɔ dɔn dɛ maa dɔ ka miliyɔn 1 kɔni kumaniyara ma maa minnu bɛ n'u bɛ t'u garisɛgɛ si filɛ o kuma ko janto yɛrɛ la ale kɔrɔcogo ka ɲi fo ka dama tɛmɛ nka min ye maa kofɔlen yɛrɛ hali n'a tɔgɔ ma sɛbɛn a ko ale ka nin miliyɔn 1 k'a bɛ sara dɛ a kan ka sara dɛ k'a t'a bolo jigin a ma gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ sa bɛɛ b'a dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le confident kɔnɔ e Donɲuma Jara ale ka sɛbɛnni don Donɲuma Jara ka fara confident mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wa Jabate o ko tɛ ko n'i y'i tɛgɛ don wo kɔnɔ n'i ma wo kɔnɔ fɛn sɔrɔ i kan k'i tɛgɛ kɔni sɔrɔ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le Soudano sahélien maa min ka fasiri ye nin ye o ye Amadu Ali Kuyate ye Ali Kuyate a ko min ye dunkojuguya ye ani filameriw n'a sɔrɔla a kɛlɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kun kɛn bɛ k'o ta ka o kɛ u ka sokɛ ye ko in ko maaw tɛ ɲini ka salaya wa maaw bin bɛ ɲini ka siga taabolo in ni kɛlɛ in na bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ faso Maliba ani farafinna dugu caman bɛ yen jamana caman bɛ yen minnu kɔni bɛ yen ni dunkojuguya n'a ɲɔ ɲɛ bɛ yen wa a k'i o bɛ kɛ sabu ye min ye jamanaw ye ni k'u ka sɔrɔdabolo ni k'a basigi wa ko anw ka jamana ta hali n'a sɔrɔla a daminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kun b'a la ka tɛgɛrɛ warawara zango cɛmancɛ fanga ɲɛmaa minnu n'olu b'an kunna bi ko kɛlɛ in k'a man ka bila koyi o ye kɛlɛ in daminɛ cogo min na k'a kan ka kɛ fo ka taa a kuncɛ bawo n'i ye ko in lajɛ min ye anw ka jamana ye kɛnyɛrɛ ye fara forobaca kan minnu bɛ yen n'u ni jamana kɔni tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma o cɛkɛda joli don minnu dunna ni k'u firi u sin kan o cɛkɛda joli don minnu kɔni a bilen kɔ a kɛlɛ sabu ye ni ka maa caman bila baarantanya na maa caman kɔni gɛnna ka bɔ baara la bawo cɛkɛda a wagande a kɔnɔna a langoloyana ka taa sɔrɔ maa nin kunnin kelen wali maa fila walima maa kelen n'a nɔfɛmaw olu de bɛ nafolo in fara ɲɔgɔn kan ni k'a bila u dufa la ni ka to k'a dun u sago n'u dungɔ na dunkojuguya n'a ma kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ jamana faso Maliba sɔrɔda bolo a kɔni ko a tɛ sinsin wa n'a ma sinsin an mago bɛ fɛn minnu na i n'a fɔ an da tula la sirabadilaw ni fɛn minnu ni taabolo wɛrɛw n'olu kɔni ni nafolo n'a kɛlɛ dunkojuguya n'a nafolo a kɛlɛ n'a ma kɛ ka se a hakɛ la min ye jamana
jamana sɔrɔ dabolo ye k'a bɛ lagosi kosɛbɛ wa min ye taabolo ninnu ye k'a kan ka kɛlɛ wa min ye maa dɔ fana bɛ yen ne Fasirikɛba wulila ka se o ma Fasirikɛba n'o ye Amadu Ali Kuyate ye ale kɔni ko k'a wulila ka se kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ ma denmisɛnninka don n'o ye Bukari Tɛmɛ ye Bukari Tɛmɛ ko jamana in ko a dunkojuguya kɛlɛli k'o bɛ anw yɛrɛ ka jamana cakɛda bolo minnu n'o sigi bɛ a ko kama n'o ye vérificateur général ye ka taa se OCLEI ma olu bɛ sɛbɛn minnu dilan ka di anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma o de kan ka taa ni ka dan kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ wa baara k'a ka teliya maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɛ nɔ bɛ a la u tɛgɛ bɛ a la u da b'a la nafolo n'a tununa bɛɛ e kun bɛ jɔyɔrɔ min na e kan ka wele k'i ɲininka i dalakan wa n'i welela k'a fɔ k'e na taa kaso gansan kɛ ten ka bɔ ka i dabira an ka nafolo la k'a dun k'o tɛ kɛ tuguni koyi i mana wele fɔla k'a jɔ i la wa i mana ni dalilu jɔnjɔn ye i n'an ka nafolo i b'a sigi a cogo la wa i y'a kɛ ka min kama jamana jɔsɛriya sɛbɛn minnu bɛ yen i ni ɲamin ka kan u ka taa ni ka da i kan ni ni kaso la dɔ ka kan i na don kaso la wa ni ni ɲagili taabolo wɛrɛ ka kan o na ta ɲɛsin ma ni dunkojuguya ko n'a ma kɛlɛ Bukari Tɛmɛ ka fɔla min ye wuli ka jɔ caman ye n'o b'a la ka kɛ jamana marabaaw fɛ k'a bɛ don galama na min ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ye n'o ONG ye ka taa se organisation de la société civile ma ani acteurs politiques u ninnu bɛɛ lajɛlen de kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ko wa k'a fɔ ko in k'a tɛ sanga sɔrɔ k'a tɛ sira sɔrɔ ko kalon tɛmɛ d'a kan min ye volonté politique ye dɛ n'o ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ni k'a ta k'a lawaleya olu de tɛ fɛ k'a kɛ u taabolo ye ne kɛn bɛ ka n ka mɔgɔ dɔ ta k'o bila cɛkɛda dɔ la o b'a la ka nafolo salo ka di ne ma yalima n'a fɔra k'u ka dunkojuguya walima filameri ko k'o kɛlɛ ne bɛ se k'o kɛlɛ ni k'o yanga wa kɔrɔfɔ in bɔn bɛ ka tɛnku ni hakilina ninnu de la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le Soudan sahélien kɔnɔna na Amadu Ali Kuyate a ka fasiri don bon Tarawele an bɛ fasiri sɛbɛn baarakɛba bɛɛ lajɛlen fɔ wari fɛn banbali jate dɔn bon Tarawele kunnafoni min salola ni k'a labɛn ka dan lamɛnbaaw tulo kan ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔ o de minɛn saninen filɛ ni minɛn ninnu sanina dumuni na bon Tarawele dɔwɛrɛ tɛ kɛ o de barikada ye